an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la ka bɔ Decemburu kalo tile 13 la ka taa se a tile 15 ma. Nin ye VOA Bambara ka laselikan ye ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ka bɔ n'aw bisimila malikura ka kɛnɛ wasalen kan ka bɔ convention centre la Washington DC kabini kunungo Parlamenti n'a ka jɛn u bɛ kɛnɛ nin kan yaasa ka se ka lajɛba min bɛ Ameriki fanga ye a dalatigɛ ka ne ka farafina ɲɛmɔgɔw wele ka na yaasa u ka ɲɔgɔnya kɛ baara ɲɔgɔnyaw kan a kɛnɛ kɛnsigi dayɛlɛ kɛ an bɛ kun min na n'o ye araba ye ni tile kelen in kɔnɔna na bakuruba la min bɛ se ka fɔ aw ɲɛna kunnafoni ninnu na o ye de k'a fɔ ko kɛnɛ minnu sigira a kɛra kɛnyɛrɛye cakɛdaw kɛnyɛrɛye cakɛdaw ayiwa a kɛra nin a labɛn kɛra Ameriki jamana ka yaasa ka se ka dɛmɛ di farafina taɲɛ la sɔrɔw nasiraw kan mɔgɔw de fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛnɛba in sɔrɔ ayiwa a yɛrɛ kɛnɛ nin kan yan kuma caman de fɔra kɛnɛ nin kan ayiwa fɔlɔ tun y'a fan caman de ba awɔ n'u b'a fɔ ko jamana minnu mana se ka demokarasi ani mara kɛcogoya ɲumanw bɛɛ jɛ fangaw latɛmɛ ko ɲɔgɔn kɛ ka ɲa awɔ u bɛ budget financer awɔ a yira k'a fɔ k'a ye miliyari dolari miliyari 2 ɲɔgɔnna fara o lasegin kan a y'o lasegin kɛ a tilala tuguni fɛn minnu ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw n'a kɔlɔlɔ taara ka farafina jamanaw kan ka sɔrɔ olu ka tiɲɛni man bon kosɛbɛ wagati yɛlɛma yɛrɛ hukumu kɔnɔna na jamanaba minnu bɛ mɔbili dilanw ani u bɛ industrie baw bɛ jamana minnu na olu de ka tiɲɛni bonyani ni wagati yɛlɛma na awa farafina mɔgɔw ye dama kasi kɛ k'a fɔ ko komi ko olu nɔ bɛrɛ t'a la nka kɔlɔlɔ gɛlɛn bɛ ka bin olu kan ko ka wariko bila nafolo dɔ sigi sen kan n'u bɛna wuli ko fɔn bɛɛ ayiwa o wagati yɛlɛma ye ko gɛlɛnbaw parce que hali an filɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ farafina minnu kan a yirala k'a fɔ k'ale sababuya bɛ na mɔgɔw ka wusulanw bila ka taa fan wɛrɛ fɛ ne jana bɛ kɛnɛya bila mɔgɔw la awa kɛnɛ nin fɛnɛ kan fɛn min ye farafina kɛnyɛrɛye cakɛdaw ye ani jamana caman fɛnɛ ɲɛmɔgɔw bɛ an kan awa an ye min sɔrɔ kuruba la an bɛ wagati min kɔnɔna bi seli fana tile waati de yan awa u ta u nɔgɔyara an bɛna u ta bila yan nɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen min kan yan nɔ convention centre la yan nɔ Ameriki faaba kɔnɔna la Washington DC ni tun ye kɛ ka da sɛnɛkaw an bɛ caw ka bajɔ sigi farafina jamanaw ye Washington DC yan Ameriki faaba kɔnɔna na a sen fɛ Ameriki jamana kuntigi bɛna farafina jamana ɲɛma 50 ɲɔgɔnna kuma ɲɔgɔnya VOA Bambara ani VOA yɛrɛ ka laselikɛlaw bɛna ye a kɛnɛ kan ka aw kunnafoni taabolo danatigɛlenw kan a sen fɛ o tuma la an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la ka bɔ Decemburu kalo tile 13 la ka taa se a tile 15 ma nin ye VOA Bambara ka laselikan